An fiɲɛna cogo min na sisan Sami Ablaye Diop ye ale bɔra pankurutigi kana na min tɔgɔ dalen don président Modibo Keyita la Senukaw olu fɛ yen Union africaine ka jɛkulu ɲɛmaa n'o ye commission ɲɛmaaba ye Mahmoud Ali Youssef ale bisimilara Ablaye Diop fɛ a nana tile fila taama na an ka jamana kɔnɔ tile fila in taama baabu bɛ tali min kɛ min na sa Union africaine n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye hakilina minnu bɛ ale la Mali ka kow taa cogo la min ye Ablaye Diop ye dunan in kɔni bisimila sa ka sɔrɔ ka na n'a ye min ye Bamakɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka taa bila dunanjigiso dɔ kɔnɔna na sini ni Ala sɔnna ma ko fɔlen ani Ablaye Diop kan ka ɲɔgɔn ye hakilinaba minnu b'u la waleya minnu bɛ sen na ani u ye Bamakɔcɛw ka wale kɛbagaw ka wulikajɔ minnu kɔn an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu b'u bolo u bɛna o dayira an ka jamana ɲɛmaaw la ni Ablaye Diop ni ale ka ɲɔgɔn ye banna tuma min na sa a bɛ sɔrɔ ka taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye général d'armée Asibi ye sini ni Ala sɔnna ma o fana bɛ a bisimila tile ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Jean-Élisée Daw ye a ko ko wulikajɔ ni cɛsiri ni min ma bɔ a la dɔ de farala kan an ka wolomasiri tabaw fan fɛ bi tile kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri Mali wolomasiri tabaw u n'u dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye u ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka ɲɛsin Aguelok ale kɔnɔna ma a yera k'a fɔ sa Bamakɔcɛw ni ka wale kɛbagaw kɔni kun taara ka t'u daga Aguelok ale fana kan lamini na gosili min kɛra ye bi ale jaabi min sɔrɔla o la sa a y'a yira sa k'a fɔ komi ye an ka cɛdenw ye u kɔni ye wulikajɔ belebele bali wulikajɔ min n'o kun taara ka ɲɛsin Aguelok kan kɔnɔna ma général d'armée général de division Jean-Élisée Daw komi ye wolomasiri tabaw ka cɛsiri n'u ka timinanja ko fosi ma bɔ a la Bamakɔcɛw ni ka wale kɛbagaw kɔni kun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sa k'u ɲɛsin Aguelok kan kɔnɔna ma o sera ka bali wulikajɔw bɛ senna dugumana na sabula a yera k'a fɔ min ye Bamaci jɛkulu min kɔni taara nin waleya in kɛ sa o ye Isini Maaw ale ni FLA alisa olu ka maa minnu bɛ yen marabolo la ANEFIS kɛlɛ bannen kɔfɛ sa olu de y'u kunda nin waati in na min ye yen yɔrɔ in kan armée kɔni b'a ka baara n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen na yaasa dan bɛ se ka siri nin ko ninnu na cogo min na Jean-Élisée Daw ale ka bataki o sɔrɔlen min o de ye nin ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamakɔcɛw ni ka wale kɔnɔ gosili kɔni taara ka ɲɛsin u ma Aguelok dugu ale kɔnɔna na bi ale kɔnɔna na gosili kelen o kɛra min y'u ka mobili kelen o tiɲɛna u ka kuma min bɛ maa duuru ɲɔgɔn o ni tora waleya ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ baaraw kɔni bɛ ka to sen na i n'a fɔ kunungo fana ANEFIS fana kɔnɔna na wulikajɔ fana kɛra ni pankuru ye halisa mɔmɔliw bɛ sen na o baaraw fana kɔnɔna na sa min ye Bamakɔcɛw ni ka wale kɛbagaw ye sa u ka minɛn dɔw kɔni bɛ dankari da olu la tuguni Jean-Élisée Daw ko sa ko min ye wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw ye u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw bɛ sen na hali bi yaasa ka se ka dansigi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ko ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na bɛn ani kelenya ale kɔnɔna na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ko ni Ala sɔnna a ma se an bɛ o sɔrɔ ka se sɔrɔ Mali ale fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka basigi fana na kunungo jɛkulu dɔw tun y'a yira sa ko maaw k'u ka puce b'u kun pewu min ye Orange Mali ye ka taa ale juguya la baabu in kɛlen sa kunu min ye Famara ye ale fana jiginna dugu kɔnɔ a ye maa dɔw hakilina ɲini ka waleya in na an ka jɛ ka olu lamɛn. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ye mun faamu Orange ka ko in na bɛɛ b'a dɔn e b'a dɔn ne b'a dɔn Orange yɛrɛ b'a dɔn ko volume man ɲi bi volume man ɲi sini an mago bɛ mun na dɔrɔn kɛmɛla ka kɛ 1 ko ye i y'a fɔ ma bon an ka crédit ka to a nɔ la fana voilà jamana tɔw ta bɛ cogo min na an ta ka kɛ ten cogo la voilà parce que Orange bɛ ka min yira an na a bɛ ka jamana tɔw ne kɔni ka jate la dɛ ne hakili la a bɛ ka jamana tɔw bɛ ka fisaya ni Mali ye quoi voilà donc an ka crédit to a nɔ la kɛmɛla 1 ko u b'a kɛ o de ye laɲini ye. Voilà et quand même volume man ɲi parce que mun di an ma a ka dɔgɔ quoi a ka dɔgɔ yɛrɛ de n'o sera ka dɔ fara kan o de ka d'an ye hali ka promo kɛli i ma ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a promo kɛta ka dɔgɔ trop donc Malitel yɛrɛ o de ka mɔgɔ caman bɛ profiter ka crédit ta Malitel la ka Orange to ye sinon Orange yɛrɛ de ye an ka réseau préféré mais ko bɛ ka taa cogo mun na a bɛ k'an yɛrɛ degun dɔɔni quoi. M'a ye an bɛɛ bɛ boli ka taa Telecel ta réseau ma ye mais an bɛ profiter ka crédit ta toujours parce que chaque jour 200% b'a la o fana k'a jate minɛ quoi voilà. N bɛ boycott in b'a la Orange mɔgɔ tiɲɛ la an bɛ kunnafoniya min sɔrɔ k'a fɔ Sénégal ani Côte d'Ivoire olu bɛ forfait dakari ka tɛmɛ Mali ta kan
wane forfait fana ta délai fana ka surun u bɛ obligé diyagoya ka consommer sanni wagati dɔ cɛ hali n'ale cɛ quoi bon n'u sera ka dɔ fara forfait u ka go kan ka dɔ fara go kan quoi o ka d'an ye o ye kelen ye filanan fana ka dɔ fɛ utiliser sago la mais forfait b'i kun a t'i sago la ka tile kelen bɛ tile fila d'i ma k'i ka obligé ka consommer diyagoya c'est pas normal quoi an b'a fɛ Mali ni Sénégal ani Côte d'Ivoire an bɛɛ ka kɛ kelen ye quoi an bɛɛ jɛn orange bɛ yan cogo min a ka nɔgɔ olu fɛ yen cogo a nɔgɔya fana fɛ an mago b'o de la n'o tɛ an bɛ boycott ko in na dɛ an b'a la fan kan voilà. Volume man ɲi a man ɲi yɛrɛ de ne yɛrɛ n ka pisi bɔ dem kuna su fɛ dem kuna sini ne n ka pisi bɔ volume man ɲi yɛrɛ de cɛ n'u ma lajɛ ka yɛlɛma d'u ka ko la de u ka pisi an t'u ka pisi san bilen dɛ tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ yɛrɛ volume man ɲi yɛrɛ volume man ɲi a man ɲi. Bon ne kɔni réseau bɛɛ ka di ne ye mais volume ko in an b'o kɛlɛ de la volume de man ɲi u b'a lajɛ u k'u ka volume dilan u ka dɔ fara an ka crédit n'an ka fɛnw kan voilà an b'o de fɔ bɛɛ ɲɛna an b'o kɛlɛ de la bɛɛ b'a kɛ cogo dɔ u ka dɔ fara a kan. Bon orange mɔgɔ u ka système kɛ bon a man ɲi dɔɔnin quoi vraiment olu mago bɛ nɔgɔya la quoi o tɛ fɔ sɔn ka jigin bɔ date limite fara ka jigin a dɔɔnin quoi o tɛ n'a kuma de jamana kɔ sa n'a ko kɔrɔba sɛnɛ fo ka taa nɔgɔya la donc ici ce n'est pas normal quoi ne yɛrɛ bolo bon mouvement bɛ ka kɛ a fɛn organiser bon u ka dɛmɛ a position fɛ quoi mais ne yɛrɛ bolo AMTP o de kan ka nin ko in yɛrɛ kɛlɛ kɛ fo ka k'a dan mais n t'a dɔn gouvernement yɛrɛ fana tigi da don a kuma la n'a jateminɛ n'u sera ka kɛlɛ c'est pas da o tɛ don u bɛ sɔn kɛlɛ Mali kɔnɔ. Samaya Malamini ale kalekan ye ko min ye Mali ni Laginɛ dancɛla wulikajɔ ni cɛsiri denmisɛnw ka wuli ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye k'u cɛsiri ka baara kɛ yaasa ka se k'u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la min ye Malamini Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Samaya Malamini Samaya min ko don ale bɛ Mali ni Laginɛ dancɛla ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na sa a kɔni y'a yiri sifilakaw fɛ maa min bɛ i dege jɛgɛminɛ na o de y'i ɲi ye o ka fisa i ka kɛ jɛgɛ dunna ye don o don o de la sa baaraba minnu bolodalen don ale fɛ sa o ye sa dugudenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min u yɛrɛ ka maa dɔw olu wulila k'u jɔ sa ɲɛwlenikaw fɛ yen pɔn fila minnu jɔra yaasa ka se ka samiya kunbɛn an bɛ taa yen an bɛ yen lajɛ yanni an kana kangaba lajɛ ale kɔnɔna na. bi ye alamisa ye juye kalo tile 9 san 2026 ni waati in na an bɛ Samaya kangaba mara la Samaya Malamini Ture n'ale ma baara kɛli kɔni dabila ka bɔ k'a ka baara kɛlen kuma fɔ an t'o dabila dɛ ni Mala ma baara dabila fiyewu a kuma ɲɛfɔli an t'o dabila dɛ fɔ saya ni waati in na an bɛ Samaya min bɛ kangaba mara la Samaya ale ni Laginɛ de bɛ dan bɔ Laginɛ dugu min bɛ yen ko Balandugu Samaya n'o de bɛ frontière la an nana Mala ka baara kɛlen dɔw lajɛ ɲɛwuleni ale ye Samaya bugudakun dɔ ye sanu baara de ka ca ɲɛwuleni kosɛbɛ n'o ye damandaw ye Mala ye baaraba minnu kɛ ɲɛwuleni yan an nana ɲɛ da o baara kɛlen dɔw kan Mala ɲɔgɔn man ca dɛ Mali bɛɛ Mala ɲɔgɔn man ca a ye poids minnu la ɲɛwuleni yan a ye baaraba minnu kɛ yan an bɛna o dɔw jayira an filɛbagaw la alamisa don ye n'o bɛnna juye kalo tile 9 ma san 2026 an kun ye wulikajɔ ye ka taa an ɲɛ da Samaya Malamini Ture Samaya Mala ale ka baarakɛlen dɔw ka ɲɛwuleni o baarakɛlen dɔ bɛ tali kɛ fɛn min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a ja la o ye pɔn ye aw ɲɛ bɛ nin pɔn min na nin pɔn in bɛ ɲɛwuleni dugu cɛmancɛ de la yan Mala de ye nin pɔn da a ye nin pɔn bili ni samiya kun donna nin pɔn in tɛmɛni kun ma nɔgɔn dɛ ni san nana mɔgɔ si kun tɛ se ka tɛmɛ donc Mala ye hakilina ɲuman ta ka miirina ɲuman ta ka nin pɔn nin bili aw yɛrɛ b'a pɔn ja la nin pɔn
a beleli musaka a ka ca miliyɔn caman don nin ye ɲɛbilen dugu cɛmancɛ pɔn ye aw yɛrɛ ɲɛ bɛ misiri la ni y'an ye ɲɛbilen misiri la mala ye valateur don misiri la ka panneau caman san ka batterie lithium ka yele bila misiri la ka batterie lithium don misiri in na mala de y'a kɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ panneau ja la voilà misiri ta in kɔfɛ ɲɛbilen pɔn filanan n'i bɛ taa sanafara la ɲɛbilen kɔfɛ la ɲɛbilen dugu kɔfɛ n'i bɛ taa sanafara la yan de ye pɔn filanan ye mala ye nin pɔn in fana bili aw yɛrɛ bɛ a ja la ni samiya kun donna yan tɛmɛni tun ma nɔgɔn dɛ ni san nana sira bɛ tigɛ de fɔ ji woyo ka jigin sinon mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ mala ye nin fana bili nin pɔn in musaka bɛ taa miliyɔn caman na donc ka sanga ni mala ka baara kɛlenw ye ɲɛbilenni an wulila ka na an ɲɛ da a dɔw kan lampadaire panoma n'o ye yele a y'o bila dugu kɔnɔ ɲɛbilenni yan a ye château fana sen gendarme minnu bɛ ɲɛbilenni a ye château sen ka di olu fana ma ɲɛbilenni yan mais o bɛɛ jate ta parce que gendarme dagayɔrɔ mɔgɔ man k'o filmer an ma sɔn ka o château ja ta ka na reportage kɛ ɲɛbilenni yan mala ka baarakɛlenw kan samaya mala a ka baarakɛlenw kan o reportage kuncɛlen kɔ an wulila k'an kunda kangaba kan aw yɛrɛ b'a ja la nin château in nin bɛ kangaba sugu de la mala ye nin sen ka nin foraji château sen ka ji di kangaba sugu mɔgɔw ma fo falaki nin château nin bɛ kangaba sugu kɔnɔ yan de kangaba sugu nin château fana sennen kɔfɛ a ye hakilina ta ka miirina ta kangaba lycée ba n'o ye kangaba lycée public ye ka château wɛrɛ fana sen ka di ekɔlidenw ma kangaba lycéens ma aw yɛrɛ bɛ a château ja la an wulila ka na nin château ja ta an filɛbagaw k'a ye bamananw fɔ la ko ye ko ye fɔ ko bɔ an ta tɛ da la fɔli ye dɛ nin ye dalu de dalu contre dalu voilà a kɛra de wɔ a ye forage min sen n'o ye château ye ka di kangaba lycée public ekɔlidenw ma lycéens ma n'o ye château in de an ka nin reportage ɲɛbilenni mala ka baarakɛlenw kan o kuncɛlen kɔ an ɲininkali tɛ n ko maa dɔw la kɛnɛ kɔnɔ o bɛ ɲɛfɔli k'an ye. ne tɔgɔ burama jawara adamaden n'i ko k'i bɛ malako fɔ a tɛ se ka fɔ k'a ban kuwa i bɛ dɔɔnin de fɔ a la i y'a faamu sini n'a fɔ ko n bɛ ala fo k'ala barika la fɔlɔ n kan k'o fɔ parce que ala bɛna dan an ma ala y'an ka sɛgɛn lɔn kɛ mala de diya an ma misaliya quoi i y'a faamu adamaden dugu sɛgɛnna dɛ samaya sɛgɛnna ɲawulen sɛgɛnna kɔbɔda sɛgɛnna quoi parce que adamaden dugu mɔgɔ ko b'a bɛɛ la mais ala ye nin da an ma mala d'an ma bɛɛ b'a da an ma ka na se bi ma adama dugu tɛ ka segin kɔ a bɛ ka taa ɲɛ le i y'a faamu sifinnakɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ i bɛ mala jɔyɔrɔba b'a la bi kangaba sɛrɛkili la a tɔ b'i dɛn dɛ n'i y'a jɔyɔrɔ bɔ sifinnakɛ la fama tintigi min b'an fɛ yan nin o ka gɛlɛya mala ka gɛlɛya de halisa min ye samaya malamini ale kanubaw n'a lafasabaw minnu bɛ maninkala kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la association waleɲuman dɔn ale kɔni ye baara kɛ kunungo min ye kangaba cercle kɔnɔna na k'a ka baaraw kurumukali kɛ n'o ye lakodɔnni ye ko ɲɛmaaya tun kan ka kɛ Malamine Ture n'u b'a wele ko samaya mala ale yɛrɛ ɲɛna nka ale ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra IFM ale kuru kɔnɔ kangabakaw fɛ yen laseli kelen min kɛra kɛnɛ kan n'an y'o sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn kunungo kangabakaw fɛ yen association n'o ye waleɲuman dɔn ale sigili kɛnɛ ye. O bɛ hakɛto kɛ fɛn min ye préfet ye ale de ye n wele sisan a ma mɛn n'i y'a ma kɛnɛ sɔrɔ a fana bɛ déplacement na i n'a fɔ mala yɛrɛ bɛ déplacement na cogo min surɔ mala yɛrɛ tun nana sili de kama mais an tora o kɔnɔna na a welela Bamakɔ ci teliman na o de y'a bali ka na
n'a y'a furumuso da délégation ba kana n'o ye Madame Touré Oumou Diawara bien o hukumu kɔnɔ n bɛ hakɛto kɛ bɛɛ fɛ association b'u fo nin daminɛna cogo min na n bɛ association mɔgɔw fo u ka cɛsiri la yanni n ka don o kɔnɔ maa caman de bɛ yen minnu sera malako la u bɛ jɛkulu sigi mala tɔgɔ la caman bɛ kaba yan a fɛn fɛn sera ma n ye dakuruma kelen min f'u ye a dɔw bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n ko mala bɛ fɛn o fɛn kɛ kaba selekili kɔnɔ a ta kɛla nata kama a ta kɛla politiki kama k'a fɔ n bɛ nin kɛ bi lala sini ni ye n kan bɔ fanga kɔ mɔgɔw bɛ sɔn ye mala ta to ye dɛ n bɛ n kali ala la a b'o de fɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ politiki tɛ sinon bɛɛ bɛ politiki mɔgɔw dɔn politiki mɔgɔ ye n'a ye fɛn kɛ a bɛ sigi k'i ma kɔnɔ yiri turu la o tɛ mara ta ye mara ko ko ala a n'a kira ta jamana dɛmɛ jamanakuntigi de ma ka baara k'o fɔ bɛɛ lajɛlen k'o nɔgɔ bɔ a la fo ni jamana yɛrɛ y'a dɔn parce que Asimu yɛrɛ président Asimu b'a fɔ yan a n'a ka gouvernement bɛɛ ɲɛ bɛ mara baarakɛ nɔ la n bɛ ka jamanakuntigi fɔ a bɛ mara ka image caman suit ala ka hinɛ Sadu Kamara la a ye fɛn min fɔ mala ye yanni saya kɛ s'a ma mala b'o dɔn Asimu b'o dɔn Sadu yɛrɛ b'o dɔn o ma se kuma la maa o maa ta ye faso dɛmɛ in fili t'o ma donc o kaba sɛrɛkili ka hakilila tigɛ n'i sera mala ma haju hakili fo n'a se t'a ye sinon n'a ko k'a bɛ min kɛ a b'a kɛ o mala lɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'o nɔgɔ bɔ a la parce que n'i y'a ye n bɛ n ta sɔrɔ ka nin yɔrɔ fɔ ne de b'a bɛɛ mɛn a lamɛn toro bɛɛ ma a ɲɛfɔ ɲɛ bɛ n kɔnɔ caman bɛ n wele an b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi mala tɔgɔ la n'i y'a fɔ ye dɔrɔn n b'a fɔ ni politiki t'a la n bɛ sɔn mais ni politiki de dɔrɔn an b'o to yen parce que politiki de kɛlen ka ko caman tiɲɛ sisan k'o nɔgɔ bɔ a la k'o fɔ kaba ye délégation bɔra Keda ka na olu de ne wele sɔrɔ k'u dafalen min na parce que ko mala ye dɛmɛ dɔ k'u ye k'u fana ni sigi tɛ bɛn k'u fana b'u ka ɲuman dɔn kaba sɛrɛkili fan bɛɛ don a bɛ fɛn o fɛn kɛ walahi a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ a t'i kɔ fɛnɛ ni politiki mɔgɔ ye fɛn d'i ma walima ka forage sen i ka yɔrɔ i b'a sɛbɛnlen don ko dɔn de ye karisa mais mala bɛ forage sen i ka yɔrɔ n'i y'a tɔgɔ sɛbɛnlen a ka na ɲininka a t'a tɔgɔ sɛbɛn ale mago t'o la walahi a ko ale t'o yɛrɛ yira fɛ ale ko de Asimu y'a fɔ cogo min président kelen se ka bɔ o la dɛ n'i y'a ye président b'i kɔda mɔgɔ la k'i jigi da mɔgɔ kan o ye jeunesse de ye ko sifinakaw ka don da kelen ko ka bɔ da kelen n'olu sera k'ale dɛmɛ ala jamana bɛ taa ɲɛ o de kama jeunesse kɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jeunesse président bɛ yan b'a fo k'a barika da an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn n'a bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ la association sigira de k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'u kɛ bɛn ni kelenya ko fo kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la a ma sigi politiki kama a ma sigi foyi kama donc ni nin cayara jamana nin kɔnɔ n'a cayara dugu nin kɔnɔ bilayi dugu nin bɛ taa ɲɛfɛ bon an ka laɲini y'o de ye fo ni jamana yɛrɛ y'a fɔ don min ko mala ni nin ka kan walahi politiki t'a kɔnɔ parce que a b'a fɔ yɛrɛ ko Madu ko politiki yɛrɛ dɔ farala mɔgɔ kungo kan yarɔ o y'a da ye bon donc a yela i ka sinɔgɔ mala bɛ baara min kɛ a b'a kɛ ka jamana dɛmɛ de pont minnu bɛ dilan siraba minnu bɛ dilan forage minnu bɛ sen a ye forage min sen kaba sɛrɛkili kɔnɔ mɔgɔ tɛ min delila ka ɲɔgɔn sati ne bɛ se ka fɔ mais i ta y'a kɛnɛ kan dɛ wa a t'a fɔ komi médiaw bɛ yan olu de bɛ se k'o sɛbɛntiya média dɔw bɛ taa mala baara kɛ nɔ hali mala t'u wele parce que k'a bɛ ka baara min kɛ o ka d'olu fana ye fo jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn ko nin bɛ ka min kɛ faso ko la o de y'an se yan bi kɛ foli de y'an ka maakɔrɔba minnu nana muso minnu nana fɛn o fɛn ni laɲini min bɛ yen ni se kɛra mala ma se min a b'a kɛ wa o de kama ne yɛrɛ tugunna nɔfɛ mala jɛɲɔgɔn fɛn fɛn nana mala ka fans club bɛ yen a bɛ ca ni kɛ 1000 ni kɔ ye a bɛɛ ma se ka kɛnɛ sɔrɔ bon mala baarakɛ nɔ de maa caman tugu a nɔfɛ sinon a tɛ wari di nin bɛɛ ma o tɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛɛ Mali cercle kɔnɔ bi Mande cercle yɛrɛ kɔnɔ Kaba cercle kɔnɔ milliardaires don mais mala bɛ se ka min kɛ o bɛ se ka kɛ dɛ ne b'o dun bɔ a la sɔrɔ ni kari tɛ kelen ye sɔrɔ ani kari tɛ kelen ye ale de b'a di a ti kɔ fɛnɛ n'i ye fɛn fɛn bɔ o ye hakilina de ye
donc mala ko faso mala ko ala anakira aba ke ala ti ko fene o haketo yini ke bebe delegation min nana nga foli bo be haketo ala sallama daminɛ juillet kalo tile 5 la ka na bila bi tile 12 la sa waleyaba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ an bɛna na an da don olu la n'o ye dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw ye lakana ko ale baabu bonyana kosɛbɛ sabula min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu ye jaabi ta ka ɲɛsin Bamajɔwɛrɛ jugawale kɛbaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye JINIM ni FLA ye olu kun ye maa 5,000 fara ɲɔgɔn kan ka taa bingali ta ka ɲɛsin Mali yɔrɔ caman ma ANEFIS b'o la Sevare min ye Gawo ye Kɔna Somadugu ani Keɲoroba min ye Kasobon ye wulikajɔ in sa yɔrɔ min ta kɔni jana kosɛbɛ sa kɛra ANEFIS kɔnɔna ye sabula min ye Bamajɔwɛrɛ jugawale kɛbaw ye u y'u fanga don kɛlɛ la ye kosɛbɛ ni armée kɔni guwana ɲɔgɔnna ye kosɛbɛ tile 3 kɛlɛ ale kɔfɛ sa yɛrɛ ka fɔ ko armée n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Rusilakaw ka sɔrɔdasiw ye u ye se sɔrɔ waleya in na a yira sa ka fɔ min ye Bamajɔwɛrɛ jugawale kɔni min ye a ɲɔgɔn maa 2,000 ɲɔgɔnna o ni tora waleya in senfɛ minɛn minnu cɛn'u bolo sa mobili blindés o bɛ taa se 300 ɲɔgɔnna ma wulikajɔw a n'u ka ɲɛmaaw caman fana olu fana fatura min ye Iyad Agali ye ale yɛrɛ joginna waleya in senfɛ a bɛ furakɛli la nin waati in na min ye armée sa a yira sa ka fɔ sa ale fana ka baaraw senfɛ yɛlɛma bɛ ka don a ka baara kɛcogo la GTAw ale ni GTU olu caman sigira sen kan dugukoloko hukumu kɔnɔna na o kɛra Bamako yan min ye Mali ale ni Algérie ye olu bɛɛ lajɛlen ye jiniw kɛ o koliji la sa ni ye juillet kalo tile 10 kunna siningo u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka lasigidenw ka segin ka taa ɲɔgɔn fɛ yen pankuru olu fana ka pan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidilaw ye o gafew sɔrɔ ka bɔ u ka gouvernement bɛɛ lajɛlen yɔrɔ n'i ye ko in kɔni ta k'a jateminɛ sa u y'a sɔrɔ k'a fɔ ko min ye Algérie ka lasigiden n'o ye Kamale Recep ye n'ale tun bɔra Mali yɛrɛ kɔnɔna na kabini avril kalo san 2025 ale fana bɛna segin ka na min ye pankuru ye n y'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na wolomasiri tabaw ta ale ni dugudenw ta u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɛmɛ ɲɔgɔn ka jamanaw olu kɔnɔna na nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri waleya in kɛlen sa min ye Imgadu ye n'o ye Gamu n'a ka maaw ye olu kɔni ye foli ta ka ɲɛsin Tamsɔki ale fana ye foli ta ka ɲɛsin nin waleya in na min bɛna na ni lafiya ani bɛn ye CNT ale ka lajɛ min bɛ kɛ san kɔnɔ n'o y'a ka lajɛ fɔlɔ n'a fɔ ma ko session d'avril o kuncɛra kuncɛli kunfɛ sa min ye Maliki Jaw ye ale ye kimɛli kɛ kimɛli ye tali kɛ tile 90 baara mun sera ka sigi sen kan sariya sɛbɛn minnu tara sa n'o bɛ tali kɛ lakana ko ta nasira la fonctionnaire ka baara ko ta nasira ka taa se dugu jukɔrɔ nafaw olu sinsinni ma min ye dugujukɔrɔ nafa ɲɛnɛmaw olu sinsinni ma ka taa se maanifinw yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛnw ma a bɛ se ka kisi jɔnya waleyaw ma cogo min na san musaka n'o ye san 2027 musaka ye ka se ka o lajɛ ka baabu sigi o fana kan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra waleya in senfɛ sa kuma kuncɛ la n'o ye o kɛra juma tɛmɛnen Maliki Jaw ale tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Sadio Kamara ala ale min ka kalifa minɛ la avril kalo tile 25 ani fɛn fɛn binna kɛlɛ la an ka jamana ale kɔnɔna na Bamajɔwɛrɛ kɛbaw ni u kɔkɔrɔdonbaw min ye Maliki Jaw ye a ye kangarida k'u ye ko cɛncɛn fo ka jamana kɔni u k'o ye k'o to yen pewu sabula wulikajɔ ni baara min bɛ sen na o tɛna tɔ to u ka ko la alisa sɔrɔdasiw ka gun kan u ka kiiriso ale fana ye baara daminɛ i n'a fɔ kiiriso tɔw bɛɛ lajɛlen ni chambre criminelle sigilen ye ka kɛ ni code pénal ni code procédure pénale o yɛlɛmali ko hukumu kɔnɔna ye juillet kalo tile 6 kɔni u ye kiiri kun fɔlɔw kɛ min ye ɲanginiw olu yɛrɛ daminɛna ka ban san 15 ɲangini taara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi n'o olu kun ye butigi dɔ dakarili boloda ani minnu kun y'a lajɛ k'u bɛ bi jamana yɛrɛ kan sɔrɔdasi 4 lieutenant dɔ b'a la ale ni capitaine 1 olu fana bilara u si kaso la sabula k'olu tun b'a fɛ ka fanga daraki ani ka dangari jamana yɛrɛ ka taa cogo la an ka jamana kɔnɔ ni ala sɔnna ma juillet kalo tile 14 nata in kiiri wɛrɛ bɛna na tigɛ kɛnɛ in kan o bɛ tali kɛ sa min ye SE ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Kasimu Goyita ye ka taa se jamana yɛrɛ secrétaire général kɔrɔ ma n'o ye Kalilu Dumuya olu bɛɛ lajɛlen ka ko kan ka kɛ yen maa minnu don sa olu kɔni nɔminɛna san 2021 girigaraw olu senfɛ kalanko ale ta nasira la baki jaabi o bɔra nin kalo in tile 10 jaabi min bɔra sa yɛrɛ la sago 100 sirada la sa 34 buruburu 23 o de ye a sɔrɔ sango ta kun ye 27 buruburu 48 ye maa 140 ni wɔɔrɔ 206 o de kɔni kun taara ɲɔgɔn da in na ɲinanta yɛrɛ ko balana kɛra min ye fala ye o ye ko cɛkɔrɔba dɔ ale si bɛ san 70 o la
ale de kɔni ye baki sɔrɔ ɲina numu jɔn togo la k'a ye baki sɔrɔ k'a si to san 72 la maa min ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye sa o ye Ibrahimu Badu ye ka bɔ Gawokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Gunam lycée kɔnɔna 18 buruburu 18 ale y'o de sɔrɔ 20 kan baki ale jaabiko la kɔkan kibaruyaw la sa a yera k'a fɔ min ye Américain ni Iran kɔni minɛna kari ɲɔgɔn na fala ye Detroit d'Ormuz o baaraw kɛcogo o de bɛ ka u fɔ ɲɔgɔn kɔ bi min ye Detroit d'Ormuz ye Américain y'a yira sa k'a fɔ k'u y'a dayɛlɛ a fantan 4 bɛɛ lajɛlen ko maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min ka d'u ye k'a sɔrɔ u ma dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen sara état-major min bɛ Irankaw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko min ye maaw ye maaw dɔ nalen don ni marifaw ye ka se ka na baara kɛcogo k'o bali min ye Irankaw ye o y'a yira sa k'a fɔ ko Detroit d'Ormuz kɔni b'olu sagoya la bi a b'u sagoya la sini wa min ye maa ye sa n'o tɛ sariya kɔnɔna sa o tɛna se ka tɛmɛ Américain bɛ ka mun fɔ k'o ye sariya sɔsɔ ye bi o sariya sɔsɔ ye sini wa olu b'a ɲini maaw fɛ sa maa minnu bɛ fɛ ka tɛmɛ olu kɔni ka sira fɛ i kana yamaruya sɛbɛn ka se ka d'u ma u ka wasadenw yɛrɛ olu da don kuma in na k'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna jɛn'a ye cogo si la fangajalan o ka ta ka sigi u da la min ye u ka wasabulon ɲɛmaa ye o yɛrɛ fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan kelenna bɛnkan k'o sɔrɔli tɛ se ka kɛ cogoya si la maa ka t'i cogo n'o ye k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ Oman ale y'a yira sa ko ale bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to jamana fila in bɛ se ka bɛn cogo min na bɔsira min bɛ ale fanfɛla la sa ko ka o lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ o bɛ se ka to Irankaw bolo nin waati in na olu ka se ka baara kɛ n'o ye États-Unis kɔni y'a yira sa k'ale bɛ min dɔn k'ale bɛ fɛ sa Iran yɛrɛ de ka bɔ ka na kɛnɛ kan kangalan kan k'a yira k'a fɔ fɛn min ni a yɛrɛ b'o nɔfɛ yaasa Detroit d'Ormuz bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko nka ko dɔrɔmɛ o tɛna sara maa si fɛ Israel ministre min bɛ u ka wolomasiri tabaw ka ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Israel kɔni bɛ ka labɛn kɛ a kelen k'a bɛna wulikajɔ ta ka ɲɛsin min ye Iran ma k'u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u ka premier ministre ka yamaruya kɔnɔna na ko waleya in kɔni k'u bɛ k'a labɛn ko yaasa cogo min na u yɛrɛ kelen bɛ se ka wuli cogo min na ka ɲɛsin min ye Iran ma min ye Irankaw ka guide ye n'o ye Mojata Kameni ye a yirala sa k'a fɔ ko ale n'u ka général kɔni k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye waleya min filɛ senna nin ye n'o o y'olu sɔrɔ k'a ko tɛna to tan ko min ye Trump ye ko a ye min waleya min ta ka ɲɛsin olu ma ani Benjamin Netanyahu k'u k'a yir'u kunna ka fɔ sa k'u kɔni ye dansago in kɔfɛ k'olu tɛna se k'u to yen ko wa ko min ye Detroit d'Ormuz ye fana k'u bɛ ka fɛɛrɛ minnu fɔ o la olu Irankaw tɛna jɛn n'o ye bi u tɛna jɛn n'o ye sini Oman ale ba sanfɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye Indien ye olu ka bato dɔ bin kɛra o kan bin kɛra bato min kan sa a yirala k'a fɔ ko min ye Indien maa 10 ɲɔgɔn ko olu kɔni dɛmɛ sera ka don olu ma mɛ maa kelen bɛ o tununna o la sa wulikajɔ kɔni bɛ sen na sa olu bɛ se ka ye cogo min na min ye Indien ye u y'u kantigɛ da yira nin waleya in na sabula y'a yira k'a fɔ ko bingali wale ko o de don jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira la sa Egypte ni Israel ko olu bɛ k'a ɲini sa ka se ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ yaasa cogo min na Gaza ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Américain ka kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o o ye Kan News ye ale y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na ko min ye Egyptekaw fɛ yen fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan sa yaasa min ye Israɛliɛnw ye olu ka sɔrɔ ko n'u ka fɛɛrɛ ko kuranko ta na sira fɛ u n'olu bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min na ko États-Unis ale fana sen donnen don o ko in na sénateur dɔ bɛ Américain fɛ n'o ye Lady Gana nin ye ale ka kalifa minɛ a la ka sababuya kɛ bana kuntala surun ye maa ko fɔlen k'a kuma cayalen don kosɛbɛ Américain olu fɛ nin waati in na Qatar olu ka émir kɔrɔ n'o ye Sheikh Hamad bin Al Khalifa ye ale y'a yira ale fana fatura k'a si to san 70 ale ni 4 na o kɛra sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna kɔni sanga de sigilen don New York Times y'a yira sa a ka kunnafonidi sɛbɛnw na k'a yira ko min ye Alimaɲikaw fɛ yen bi drone minnu bɛ se ka kɛ ka hakilina baaraw kɛ ko o bɛ ka dilan Ukraine tɔgɔ la min ye Alimaɲi ale jamana kan min ye drone ninnu ye sa u y'u hakɛw bɛɛ lajɛlen fɔ k'an ka feere sɔngɔ minnu na ko nka ko Ukraine kaw de kɔni bɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen sa 100 sira da la 70 k'u b'a fɛ k'o san ka taa baaraw kɛ n'o ye minɛn min filɛ nin sa n'a kan ka feere k'a kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan a wulikajɔ n'a a lajɛliw fana ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Alimankaw olu fɛ drone in fana ko a bɛ se fana ka wulikajɔ fana kɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan u yɛrɛ ye kunfɔlɔ min lajɛ a la o ye Lituanie ale ni Biélorussie a y'olu lamunu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban ka kɛ ni Américains olu ka Allemands olu ka sɛgɛsɛgɛli ye min ye drone ale sɔrɔli ko la jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ falaye an ka samata sɛgɛw n'o ye aigle ye k'olu ye maakura sɔrɔ min bɛna fini d'u ma han Watim jɛkulu in tɔgɔ ye ale de bɛna bila min ye Ernest nɔ na nka an y'a mɛn k'a fila bɛɛ maliyɛn ye han ko dɔ in kura min nalen filɛ n'o ye Watim ye ale ye dawala ta ye a tunɔngantinaw ko u bɛna ninnu tilan cogo min na fédération mɔgɔw da don o bɛɛ lajɛlen na
o b'a nana sa min ye farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ ka coupe du monde nka yanni coupe du monde cɛ fala ye Bugunikaw an bɛ t'olu fɛ yen IS Buguni ale y'a ka assemblée générale kɛ assemblée générale min senfɛ Isaka Jakite ko ale ye walan sɛmɛ a ye walan sɛmɛ kun jumɛn na an ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn. Ana 2022 depuis mandat daminɛ kuma ne ko n bɛ dan mandat kelen de ma parce que Buguni mɔgɔ ka ca ni mɔgɔ dɔw kɛra président ye avant moi o mɔgɔw ka ca dɔw fana bɛ kɛ président ye après moi ne kelen tɛ Buguni ka den je me suis battu n sera ka min kɛ o de ye nin ye a ɲana o a ma ɲa o aw de bɛ se ka o lawaleya o apprécier ce n'est pas à moi d'apprécier donc n'o mandat kelen banna et que an bɛ nin situation modèle la moi je pense qu'il est temps de donner la place di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ fana ka na ISB ɲɛmɔgɔya la a kɛ dɔn ko jama bɛ Buguni mɔgɔ wɛrɛ bɛ Buguni min tɛ Isaka ye ne de remplacer o journaliste ye Sise remplacer Sise ye Sise remplacer Sise avant Sise santigi ninnu fonctionnaire caman kɛra ISB président ye donc pour vous dire que mɔgɔ wɛrɛ fana bɛna après Isaka mais bibi in na Isaka kɔni ka mandat banna et Isaka démissionné na Isaka ma démissionné wuli ka kɔrɛ ka fɔ ka démissionné na dɛ Isaka ye réflexion de kɛ k'a fɔ n y'a fɔ n ka layidu n b'a ci mɛn fɛnɛ an yɛlɛnna o ne démissionné la an jiginna o ne démissionné la donc il faut que les gens le sachent ça c'est clair et net. Coupe du monde ale kɛnɛ ka fala ye min ye quart de finale dulatan naani bɛɛ lajɛlen kun cɛra dulatan naani ale kɔni y'a to sa jamana minnu bɛ yen ni olu ye se sɔrɔ o ye Faransi ale 2 ni 0 kɛ Maroc la Espagne 2-1 ale kɛ Belgique la Norvège ale binna Angleterre ɲɛkɔrɔ 2-1 ka prolongation bɔra o la surɔ Argentine ye 3-1 kɛ Suisse la dulata jijalen b'a la prolongation bɔra o fana la min ye dulatan kɔni sansa tɔ tora dulatan min ye o ye demi-finale ye n'Ala sɔnna ma kalo tile 14 Faransi yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don fala ye u ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni maa min kɔni sera ka se sɔrɔ nin na i garisɛgɛ ka bon kupu tali la dɛ nka Angleterre Espagne o fana dɔ b'o la sabula Angleterre Espagne laban min kɛra o kɛra san 1986 san o de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ demi-finale kɛnɛ kan min ye quart de finale min banna san fala ye dɔlɔntan 4 na 12 o de donna min ye carton o kɔrɔ 30 donna dulatan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na carton rouge ale kɔni kelen de dira min ye carton jaune ye o 15 de dira maa kelen min yɛrɛ ye carton rouge sɔrɔ o kɛra Brel Embolo ye min ye Argentine ale ni Suisse ka balontan na komi ye maaw yɛrɛ kamana gan dɔɔni mun kɛra koba ye quart de finale kɛnɛ kan fala ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko Kylian Mbappé a ye celu dasi wa a kɛra celu dasi la a ye ballon fana di maa ma o fana sera ka celu dasi bi bi na ale ni Lionel Messi olu de kɔni ka bi ka ca ni bɛɛ ta ye olu bɛ segin na min ye Jules Bellingham ye kunungo sɔrɔ k'a ye anglais bɔ bolola fala ye maa min don sa maa caman kun sigilen don k'a kɔnɔ nka a ka kunun celu 2 in ko y'a to sa Angleterre ale kɔni ye demi-finale kɛnɛ sɔrɔ wa demi-finale min don fana a b'u ka tariku la sabula u ni maa minnu bɛna bɛn demi-finale kɛnɛ kan n'o o ye Argentine ye nin ye a san 40 ye u n'olu tun ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa ko u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min ka zen ko a zenata kɔni k'a bɛna kɛ i n'a fɔ tasara bere o na kɛ Angleterre bolo ka ɲɛsin Argentine ma nka ballontan in a tɛna nɔgɔya fala ye ko prolongation min ni a fisara maaw ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Albi Celeste n'o ye Argentine équipe tɔgɔ ye ko o ye kunungo prolongation ye sabula 1-1 min ye Suissekaw ye hali maa gɛnnen ka b'u la k'u y'a bilen k'a da Argentine tɛgɛ nka prolongation kɔnɔna na Julian Alvarez ale ni Lautaro Martinez olu nana ka na Argentine ale bɔ bolola 2 olu ye o don min ye waati mɔnɔbɔ kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya kura wɛrɛw k'olu da aw tulo kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Duwansagaw ka député Iliyasu Guro k'an b'a fo Seku Tayiru Hayidara ne ale b'an lamɛn don o don Tubakurakaw fɛ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Ala ka sini yira an na Falaye Keyita y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ ka se k'a ye Ala ka waati wɛrɛ yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na.